Alamisa ye février kalo tile 5 san 2026. Aw minnu sɔgɔlen don Mali kunnafoni na su ani tile, an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen. Aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna kunu araba février kalo tile 4 san 2026 kɔnɔna na. An ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Assimi Goïta, ale bɔla ka an ka ɲɛmaa dɔw bisimila Kuluba, min bɛ tali kɛ an ka cour constitutionnelle maaw la fo ka taa se cour suprême maaw ma, olu n'u ka marabolo, fo ka taa se fɛn min ye CNT maaw ye ani fɛn min ye député bulon maaw ye. A bɔla ka ninnu bisimila. U ka ɲɔgɔn dalajɛ kunba yɛrɛ ye min ye, o de ka taa foli bila kɛ ka ɲɛsin an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma, ka sanga ni sankura ale hukumu kɔnɔna ye, ka dugawu don kɛ ka ɲɛsin jamana ma walasa basigi ale ni lakana bɛ se ka na cogoya minnu na kɛnɛ kan. O bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ma, ka tila tuguni ka taasibila kɛ ka ɲɛsin maa minnu ni olu bɔnɛna u ni na fasoko la. O tɛmɛnen, u bɔla ka u ka san 2025, u ye baara minnu kɛ o kɔnɔna na ani u ye jaabi minnu sɔrɔ, u bɔla ka olu yira an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaa la. Halisa an bɛ to an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Assimi Goïta ale ka kunnafoniyaw kɔnɔna na, ni ale bɔla ka wulikajɔ sigi sen kan ka kɛnɛyasow caya an ka jamana kɔnɔna na ani ka u lakura, ka kɛnɛyaminɛnw don kɔnɔ walasa fɛn min yɛrɛ kɔni banabaatɔw ye, olu bɛ se ka lafiya u ka furakɛliw kɔnɔna na cogoya min na. Ni o baaraw yɛrɛ kɔni wulikajɔ kɛla ka u birikiden fɔlɔ da novembre kalo tɛmɛnen san 2025 kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ tarata don février kalo tile 2 san 2026, fɛn min ye an ka minisiri ni ale ka baara bɛnnen don kɛnɛyako kunkanko ma fo ka taa se jamana ale ka ɲɛtaga ma, ale ni a baaraɲɔgɔn min bɛ yen nɔ, minisiri min ni ale ka baara bɛnnen don kunnafoniko kunkanko ma, Alhamdu Ag Iyene, olu bɔla ka visite kɛ ka u kunda commune 4 ale yɛrɛ kɔni centre de référence kan, ka taa u ka baaraw kɛcogoya lajɛ, fo ka taa se commune 5 ma, ka taa u ka baaraw kɛcogoya lajɛ, laɲiniw kɛlen fɛ cogoya min na, n'a sɔrɔ ni u bɛ ka baara ninnu kɛ a ɲɛ ma. Ka sanga ni an ka finitigilakaw olu ka kunnafoniya kɔnɔna ye, walasa bolodiɲɔgɔnma min bɛ douane ale ni armée ni ɲɔgɔn cɛ, walasa ka o tɔ sinsin, a yirala k'a fɔ arabadon février kalo tile 4 san 2026 kɔnɔna na, fɛn min ye chef d'état-major général ye, général de division Umar Jara, ale bɔla ka audience kɛ ni douane maaw ka directeur général ye, ni ale bɛ wele ko inspecteur général Cheikhina Amadou Diallo, ni ale ni a ka maaw yɛrɛ kɔni kun taalen don ka taa kumaɲɔgɔnnaw kɛ, ka hakilina falenw yɛrɛ kɔni kɛ walasa bolodiɲɔgɔnma min bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ, o tɔ bɛ se ka sinsin. Journée mondiale contre le cancer, ni o bɛnna kunun ma février kalo tile 4 san 2026 kɔnɔna na, ka sanga ni nin don kofɔta ye ale la ɲɛnamaya fara ɲɔgɔn kan, olu kɛla an ka jamana fan caman na ka hakilina falenw kɛ fɛn min ye ni bana kofɔta ye ale kɔlɔlɔw ye, ani ka maaw sensibiliser, ka u ladɔnniya, k'a yira u la k'a fɔ ni i kɔnna nin bana kofɔta in ma, o bɛ se ka kɛ sababu ye k'i kɔn a kɔlɔlɔw fɛnɛ ma, min bɛ tali kɛ dépistage la. O hukumu de kɔnɔna na, welewelemada o yɛrɛ kɔni kɛla an ka fan caman na, walasa fɛn min yɛrɛ kɔni musolakaw ye fo ka taa se cɛlakaw ma, bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa i ka dépistage kɛ cogoya min na. Fɛn min ye cancer de prostate, o y'a yira k'a fɔ o yɛrɛ kɔni bɛ cɛlakaw o yɛrɛ kɔni caman sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan. O hukumu de kɔnɔna na, welewelemada o yɛrɛ kɔni kɛlen don bɛɛ lajɛlen fɛ walasa u bɛ se ka taa u ka dépistage kɛ cogoya min na, ka u kisi nin bana sugu ninnu kɔlɔlɔ ma. An bɛ taa Masanbugukaw olu fɛ yen nɔ, ni o bɛ Kokiri ale commune fɛ. A yirala k'a fɔ taratadon février kalo tile 3 san 2026 kɔnɔna na, sɔgɔmada yanfan fɛ, a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Masabugu ale donsow ye, olu bɔla ka wulikajɔba o kɛ u ka marabolo kɔnɔna na. Miniti 20 ani kɔ ɲɔgɔn kɔ la, a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bɔla ka binkanni wale tigilamaw ka binkanni wale cɛjugu min ni u yɛrɛ kɔni tun bɛ na u boloda u ka marabolo kɔnɔna na, k'u u yɛrɛ kɔni ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka to u kɔnna o ma. Binkanni wale in, k'u u yɛrɛ kɔni bɔla ka ale bɔ a ma. U y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni u ka donsow ye, ko basi ma olu si sɔrɔ. U yɛrɛ kɔni bɔlen ka wele bila an ka lakana tigilamaw ma, olu yɛrɛ kɔni bɔla ka se nin kɛnɛ kofɔta in kan. SOMAGEP ale bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn. A yirala k'a fɔ bi alamisa février kalo tile 5 san 2026 kɔnɔna na, ka sanga ni u ka baara min ni o yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ Jikɔrɔni Para station na, ko o bɛna kɛ sababu ye ka to ji ale bɛna perturber an ka faba sigida damadɔ la, min bɛ tali kɛ Bankɔniyanfan ninnu na fo ka taa se Jalakɔrɔji ma ani Bulukasobugu fo ka taa se Jelibugu ma, ani fɛn min ye Buguba ye ani Bakaribugu. U y'a yira k'a fɔ ji bɛna perturber nin sigida kofɔta ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na, k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 9 fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 17 ma. O hukumu de kɔnɔna na, fɛn min yɛrɛ kɔni ye SOMAGEP ye a yɛrɛ kɔni bɛna bɔ a bɔla ka hakɛmatu deli kɛ ka ɲɛsin a ka kiliyanw ma ka sanga ni nin waleya in ye. An bɛ taa Korokaw olu fɛ yen nɔ. A yirala k'a fɔ kabi tarata don février kalo tile 3 san 2026 kɔnɔna na, fɛn min ye taji ye, o yɛrɛ kɔni nana Koro ale marabolo kɔnɔna na. O y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye taji litiri ye sa, o yɛrɛ kɔni sɔngɔ ko o bɔla 400 na ka na fɔ 140 ni kɔ ɲɔgɔn kɔ la. O hukumu de la, u ka kunnafoniyaw la, o y'a yira k'a fɔ ko nin y'a fɔlɔ ye kabi san 2025 la septembre kalo la, ko taji o yɛrɛ kɔni tun ma se Koro ale marabolo kɔnɔna na. Jawando service wulila deliko la ko kura. Ne ba, ne fa, e de sigilen bɛ ka i bolo fila da i sen kan, tɛrɛnko gɛlɛya ko hami b'i la, o ta ka bɔ i la. Jawando service ko k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko tɛrɛn bɛ olu bolo cikɛni na. Tɛrɛn ninnu ye 250 mètres carrés de ye, sefa wari 6,100,000. Awɔ, sefa wari 6,100,000. Frais de transfert fana bɛ a la. Titre foncier de don, titre individuel. N'i tɛ cikɛnina fɛ, Senu fana bɛ yen nɔ, sefa wari 8,000,000, o fana ye 250 mètres carrés Baramali masurunya la. O t'a bɛɛ ye dɛ. Jawando service bɛ ka so jɔlen bannen ni ka o di maaw ma. Cité F3 ye sefa wari 35,000,000. A tɔ man ca bilen dɛ. I boli joona i ka na i sen ka ye Jawando service ale ka cité ale kunkankow la. I mago bɛ terrain gansan na walima i mago bɛ so jɔlen bannen na, Jawando service bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ. Jawando service ale dagayɔrɔ filɛ nin ye Sotiba 00 223 79 09 48 48. Jawando service kalikan de don ko san 2026 in na, denbaya kelen, so kelen. Halisa an bɛ to Kayi ale kunnafoniyaw kɔnɔna na. Fɛn min yɛrɛ kɔni ye keleya ye, o bura kojugu ma la, o bɛ se ka na ni futinɛ ye buna adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ. O hukumu de kɔnɔna la, Kayi ale marabolo min bɛ yen nɔ, ni ale bɛ wele ko Sotukule, a yirala k'a fɔ kabako ko cɛjugu dɔ kɛla nin marabolo kofɔta in kɔnɔna na février kalo tile fɔlɔ san 2026 kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la sufɛ yan fan fɛ nɛgɛ kanɲɛ 23 waati. A ka fɛn cɛlaka ale yɛrɛ bɔla ka kamalen dɔ ko o yɛrɛ kɔni faga ani a furumuso, kɛrɛnkɛrɛnnenya la u siso kɔnɔna na, ka sababuya kɛ u ka kunnafoniyaw la, u y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye nin cɛlaka ye, ko o ye muso kofɔta ye, ale kɔni kamalen, kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso furulen. Fɛn min ye cɛlaka ye, ale yɛrɛ kɔni ka kunnafoniyaw la, a bɔla k'a yira k'a fɔ kabi san 2023 la, a yɛrɛ kɔni sigalen don a muso la, k'a yira k'a fɔ ko muso o ni cɛlaka dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ. Fɛn min ye musolaka ye, ko kumakan ye ale ma jɔ a la, nka a yirala k'a fɔ nin don kofɔta in na, fɛn min ye cɛlaka ye, furukɛ in, ale yɛrɛ kɔni bɔla ka taa kamalen yɛrɛ kɔni minɛ a ka so kɔnɔ ka muru digi a kɔnɔ fɔ siɲɛ caman ka a bɔnɛ a ni na. O y'a yira k'a fɔ nin don kofɔta kelen yɛrɛ kɔni na, a minɛna fɛn min ye u ka lakana tigilamaw olu fɛ. O y'a yira k'a fɔ a minɛna u ka lakana tigilamaw fɛ. An bɛ Ala deli bada nɛɛma, Ala ka a di banabaatɔ ma ka an yɛrɛ ɲɛ ka an ta don ɲɔgɔn na. An bɛ taa kɔkan kibaru la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nigeria. A yirala k'a fɔ tarata don février kalo tile 3 san 2026 kɔnɔna na, fɛn min yɛrɛ kɔni maa 162 ye, olu de bɔnɛna u ni na Nigeria ale marabolo kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka marabolo min ni ale bɛ wele ko Woro, ni ale bɛ État de Kwara fɛ. O y'a yira k'a fɔ nin maa kofɔta ninnu bɔnɛna u ni na ka sanga ni binkanni wale tigilamaw ka binkanni wale cɛjugu ye u ka nin yɔrɔ kofɔta in kɔnɔna na. Nka o y'a yira k'a fɔ ka sanga ni Nigeria ale kɛlɛkɛcɛw ni olu yɛrɛ kɔni dɛmɛnen don États-Unis ale kɛlɛkɛcɛw fɛ, olu ka wulikajɔ kɛla sababu ye k'a to ni binkanni wale tigilama ninnu u yɛrɛ kɔni bɛ ka boli ka bɔ u ka marabolo dɔw la ka don marabolo dɔw la, walasa u bɛ se ka kisi cogoya min na. Minnu bɔnɛna u ni na, an bɛ Ala deli bada nɛɛma, Ala ka a di u bɛɛ lajɛlen ma ka anw yɛrɛ ɲɛ ka an ta don. Kunnafoni kuncɛ la, an bɛ taa Libi. Kadafi ni ale tun ye Libi ale jamana ɲɛmɔgɔ ni a bɔnɛna a ni na, a bɛ san caman yɛrɛ kɔni bɔ sa. A yirala k'a fɔ fɛn min ye ale denkɛ ni a bɛ wele ko Saif al-Islam Kadafi, a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni assassiné na nin wagati damadɔ in na Libi ka olu fɛ yen nɔ. O hukumu de la, fɛn min yɛrɛ kɔni ye Russie ye, ale yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn. A yirala k'a fɔ fɛn min ye nin assassinat ye, ko ale yɛrɛ kɔni bɔla ka a kɔn. O hukumu de kɔnɔna na, a yɛrɛ kɔni bɛ laɲini kɛ walasa sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni ka kɛ maa min yɛrɛ kɔni kɛla nin futinɛ ye ale sababu ye. An bɛ Ala deli bada nɛɛma, Ala ka a di a ma. Ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na, an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen, Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan. Aw k'an bɛn sini ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na.